Ok, au folio le 2 août 2026, le 2 août 2026, ngana nye mɔgɔ caman ka vocalu lamɛn n tɛ fɛ ka n da don nin ko in na tugun mais vocalu cayara. Mais n bɛna video min kɛ bi le 2 août 2026, ne mɔgɔ min ta tiɲɛnen don k'e de halakilen don k'e ta tiɲɛnen don ko ala ye barika bɔ e la k'e tɛ fɛ ka baara kɛ n'i ka nafolo ye fo ka taa di dɔ sigilen ma ko nafolo baara ma moriya na sira fɔ n tɛ foyi dɔn moriya kɔnɔ n tɛ foyi dɔn moriya kɔnɔ mais maa min sigilen don ko samiru gino b'a bolo o ye sitanɛ baara ye maa min sigilen don ko wuranɛya gino b'a bolo o ye sitanɛ baara ye a kɛra sitanɛ baara sugu o sugu ye ne kan bɛ o de ma nin video in lamɛnnen kɔfɛ ne de ta tiɲɛnen don i bɛ t'i ka nafolo ta i bɛ taa di ni barika t'i la i bɛ taa di barikatigi sigilen ma a bɛ barikako kɛ n'a ye i yɛrɛ bɛ tila ka kule n'a ye k'a bolo bɛ kisɛ kan a dɔn ko cɛ dɔ de bɛ ka kuma i fɛ cɛ min bɛ nin domaine in dɔn ni nafolo baara de kɛra ko karisa ye anarkɛri ye k'a ye mɔgɔw anarke ko anarkɛri don sege cɛ o cɛ y'i da waga réseau sanfɛ k'i bɛ nafolo baara kɛ sege a bɛɛ anarkɛri ye sege a bɛɛ dɔ anarke o tɛ sɔsɔcogo tɛ o la quoi n bɛ segin a kan ni nafolo baara de kɛra ko karisa ye anarkɛri ye sege cɛ o cɛ y'i sigi sur les réseaux sociaux k'i bɛ nafolo baara kɛ sege a bɛɛ anarkɛri ye awɔ ni min ko k'ale tɛ anarkɛri ye k'ale dun delila k'a fɔ k'a bɛ nafolo baara kɛ ni min ko k'ale tɛ anarkɛri ye o ka bɔ k'i sigi dɔrɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ ale ye cɛ o cɛ ka nafolo minɛ ale ye muso ka nafolo minɛ k'a b'i kɛ nafolotigi ye n'i ma kɛ nafolotigi ye taa ale wele cybercriminalité la taa ale wele fanga la a bɛ t'i ka wari sara o ka tila k'a fɔ fana n'a sɔrɔ n delila k'aw minnu ka wariw minɛ komi nafolo baara k'aw ye ni min ma kɛ nafolotigi ye ni min ma sagona nafolo sɔrɔ n'aw ma taa n wele fanga la ala k'aw kɔ tiɲɛ k'aw ɲɛ tiɲɛ kuranɛ k'aw halaki aw bɔkolo k'aw halaki ni min tɛ anarkɛri ye nin video lamɛnni kɔfɛ o ka bɔ ka nin danga in don a ka kilanw kan maa minnu taara baara k'a ye k'a ma se k'u mago ɲa nin ka o tigi ka bɔ ka nin danga in don donc n'o kɛra diɲɛ bɛna dɔn k'o tɛ anarkɛri bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ maa si tɛ k'i bɛ se ka bɛɛ mago ɲa ŋana mais n bɛna nin min fɔ a ye nin lamɛn depuis le 27 deuxième mois 2023 o samirutigi tɛ dugukolo kan ko min bɛ se ka mɔgɔ kɛ nafolotigi ye o wuranɛyatigi tɛ dugukolo kan o sitanɛ baarakɛla tɛ dugukolo kan bilahi talahi a tɛ samiru suya gino min bɛ ne bolo a tɛ ban dɛ a nasira gino min bɛ ne bolo a tɛ ban depuis le 27 deuxième mois 2023 ne avertira o kama n ye n sen bɔ a la parce que fɛn dɔw bɛ hali n'i ma se ka mɔgɔ mago ɲa a la n'a kɔni bɛ se k'i yɛrɛ dɔrɔn mago ɲa i bɛ se k'a kɛ parce que ne bɛ taa don tɔn in na don min na n'o de fɔ fa tiɲɛ tɛ ba tiɲɛ tɛ n taara don n yɛrɛ de ni min dara la na ni min ma da la to i ka so ne y'o fɔ bɛɛ ye mais n'i y'a ye ne ye sen bɔ a la min bɛ ne yɛrɛ bolo dɛ o tɛ se ka ne yɛrɛ mago ɲa bilen kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma ne ye nafolo min don nin ko in na ne delila ka 17 millions don dalu dɔ la n bɛ taa don tɔn in na don min na 9 millions 200 o kɔfɛ n ye dalu min san c'est trop mais a kelen tɛ yen min bɛ se ka ne yɛrɛ mago ɲa an bɛ don min komi bi kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ ma waati min na samiru tun bɛ karaba ka taa dɔ jigi tigɛ ka na d'i ma samiru tɛ wari dilan wuranɛya tɛ wari dilan jinɛ tɛ wari dilan mais ni samiru gino b'i bolo samiru bɛ taa nafolotigi dɔ de jigi tigɛ a ka nafolo la ka n'a di e ma a dɔw bɛ yen a bɛ na ni nafolo dɔ ye a b'a fɔ k'i yɛrɛ kana dun i ka bɔ k'a bɛɛ tila o de kama hali n'i kɛra asiriden wolo ye souvent ne tun bɛ nafolo kɛ ka saki fa ka bɔ k'a bɛɛ tila i mana mobili nin ko in kɔnɔ togo togo a bɛ f'i ye ko dɛkɔrɔ ye mobili min nin k'i m'a nin dɛ wa an bɛ mobili o mobili nin a bɛɛ kun ye France Eurovar de a bɛ dédouaner k'i to a kɔnɔ i mana moto nin togo togo i tɛ se ka moto nin i b'a fɔ ko dɛkɔrɔ donc an ye terminus de ye n'an ye min fɔ a ye a kan ka sɔn o ma cɛ o cɛ muso o muso n'i bɛ ka mɔgɔ minnu bɛ ka karamɔgɔ ka publicitéw kɛ k'a bolo bɛ kisɛ kan a y'a dɔn k'a fɔ olu ka intérêt de bɛ yen n'olu ma publicité kɛ aw ka taa olu tɛ mobiliw sɔrɔ u tɛ moto sɔrɔ olu mago bɛ nafolo min na u t'o sɔrɔ mais ne kɔni b'a dɔn buruburu dɔ kɔni bɛna wuli caman b'i yɛrɛ ɲini a ko la dɛ ka da ka cybercriminalité décret bɔ nin ko in na a bɔra don min bɛɛ bɔra a kalama ko maa o maa e de bɛ karamɔgɔw ka publicitéw kɛ i bɛ nafolo baarakɛlaw ka publicitéw kɛ a kɛra radio fɛn o fɛn a kɛra jeli a kɛra funɛ de ko don dɔ bɛɛ k'i sigi n'a kɔlɔlɔ ye ne kɔni b'a dɔn buruburu dɔ bɛ nalen caman bɛ taa gɔngɔn fɛ dɛ wa mɔgɔ caman ɲɛ b'a ko la wa mɔgɔw b'a dɔn a ko bɛ laban yɔrɔ min na o kama viromaniw filɛ nin bilahi
O de kama toujours ne b'a fɔ ngoni mami kuna kadi to ka viromanu nga kuma lamɛ. Ibaro bibi na viromanu yɛrɛ de kelen do karamɔgɔw ka engrais. Ni viromanu ye karamɔgɔ ta k'u b'o la gosi, o karamɔgɔ de bɛ jama sɔrɔ. Hali n'o tɛ fɛn dɔ, o bɛ jama sɔrɔ. Parce que o de bɛ mɔgɔ caman kunna ko ni ye viromanu kɛ to ka mɔgɔ la gosi, c'est que ko bɛ se ko de la ko sinon k'u t'a la gosi. Mais viromanu yɛrɛ t'o kalama k'ulu de bɛ ka vie di karamɔgɔw ma, olu de bɛ ka jama lase karamɔgɔw ma. Viromanu mana cɛ o cɛ gulo o semaine kɔnɔ i bɛ fɛn sɔrɔ. Bilahi talahi hali n'a sɔrɔ i tɛ fɛn dɔn o semaine kɔnɔ i bɛ fɛn sɔrɔ. Wa o y'i ka fɛntigiya daminɛtɔ di. Mais ne kɔni bɛ min fɔ aw ɲɛna, ni Samiru bɛ a tigi bolo, Samiru kan ka to ka nafolo dɔ de d'a ma ka sɔrɔ aw yɛrɛ ka nafolo tɛ, a bɛ ɲuman kɛ ni o de. Mais aw yɛrɛ ɲɛ b'a la bi, aw bɛ taa nafolo minnu di dɛ, aw minnu bɛ déplacer ka taa ani minnu bɛ jamana kɔfɛ. N'u bɛ mɔgɔ dɔ ye k'u ka publicitéw kɛ, n'u dalen b'o tigiw la, u bɛ tɛmɛ olu ka siraw fɛ, o nafolo kelen de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o don mobili la, k'o don moto la, ka tɔgɔ ɲini ni o ye ka mɔgɔ wɛrɛw attirer k'a bolo bɛ kisɛ kan. Cɛ, a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi dɛ. Espagne pisi min bɛ ne bolo, Arawuli furumuso de y'a ta k'a di ne ma. Allemagne pisi min bɛ ne bolo, Arawuli de y'a ta k'a di ne ma. K'a daminɛ Benin, famille Salomon, ka taa Nigeria, Mike ka yɔrɔ, ne ni Mike cousin cira ɲɔgɔn na 2022, mɔgɔ caman bɔra a kalama. Ne tora a janjo la. Ka bɔ yen ka taa Nigeria Kevin ka yɔrɔ la, ka bɔ yen ka taa Cameroun David ka yɔrɔ la, ka taa fo formation kɔnɔ, n'o ye Jean-Claude ye, ka bɔ yen ka taa fo Inde, n'o ye Mozu ye. Ngana a dɔn ko cɛ min bɛ ka kuma a bɛ dɔ dɔn nin ko in na, ko in bannen de don. A ye baara kɛ n'a ka wari ye. Garisigɛ baara ye tiɲɛ ye. A ye taa garisigɛ baara ɲɛɲini, sababu baara ye tiɲɛ ye, a ye taa ɲɛɲini. N tɛ dɔn Moriya nasira la dɛ, non, n tɛ n da don la. Mais cɛ o cɛ sigilen don ko Samiru baara, wuranɛya baara, bilahi talahi n'i ma baara kɛ n'i ka wari, n'i taara d'a sigilen ma, a b'a don mobili la ka mɔgɔ wɛrɛw attirer, a b'a don moto la ka mɔgɔ wɛrɛw attirer, wa a yɛrɛ bɛ so jɔ n'a ye. Fɛn dɔ fɛnɛ bɛ yen min bɛ k'aw fili dɛ. So jɔ ni karisa bɛ se ko la kelen tɛ dɛ, a bɛ ka étage jɔ, mobiliw b'a bolo, ani a tigi bɛ se ko la kelen tɛ dɛ. O de ye wusulan ye bibi in na. Fɔlɔ karamɔgɔ tun bɛ wusulan de wusu. Mais pour que ka mɔgɔw attirer bi, i bɛ dagabana so de jɔ, i bɛ dagabana mobiliw de san. O de bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw attirer ka na, mais o n'a tigi bɛ se ko la kelen tɛ. N bɛ sigi kuma min kan nin n ka kuma laban de, bilahi talahi Samiru tigi tɛ dugukolo kan min bɛ se ka mɔgɔ kɛ nafolotigi ye bilen, wuranɛya tigi tɛ dugukolo kan. Mais n'aw tɛ fɛ ka baara kɛ n'a ka wari ko danga b'aw kɔ, a ye taa d'u sigilen ma, u bɛ tila ka bugan kɛnɛ ka tɔgɔ ɲini na a ye, a bɛ tila ka tɛgɛrɛ fɔ u kun.